regroupement SOS école malienne de là. On a la méthode à groupe folie la cadre la cadre marche là parce que un objectif est qu'elle qu'on a marché pour l'école malienne. On connaît année blanche fait on met fait école kada et les demsanu kakala. On est retenu, on kalana, on klana, mais on doit nous bendu, on a ndé nous bendu. Lolu doran kadara kono est-ce que intellectuel bina bon mali kono nebe ibe kayinga ay mi fo ostajana ko ba fe ka de meta kalanya ko kana omara nabo kanele neka abe ko sira de tabananye ako fanyana walba afantaw ye nikala ko fanya lamine betuma on laje be lamine be fera an mais jamana te marati disuko ji min bale bulu disuko ji ma jamana dama mo jata na chene bolo na farko atoyi adobe atoyi ne masika atoyi fona iki maku akabsan kuma kono foi pere mi sebe kuma kono fo pere lambe kuma kono fo o mai ne ande munyi ni gouvernement fait buka alaje kahina deuna enseignant o fona kahina deuna o kana tu ka to kenama nu toro kenama delinquency be chaya garantie be ka chaya jamsunu garay paro soye en bolo parce que finalement le fait que de gara chômage na école te ka jaw ya sisayere ambele jere jerama am sonama ka fo jamana abe porotari femwe kala ya la belebele kala yere ya la folofolay jamana o jamana ni akalam bina fo jolete to sanfe tout otmano kala ni anyebo jengene na kabi nyini gabi na mbora kanjo kere ngambi o kala ko kumana o bora bokula abe fo o yere an kunye bara yimbolo da tomi an kungo ambe tamade bulu dara nga suro minu ya suro an nanga tekoroba be discussion na oluba nyini en fait ikomi ni esien foloye anga laje akana ke tamaye anga bela jeleke bursu dala yano otuma na ula sien wala ambe fewerata ayo haketo anga tekoroba ka kuma ka labe ayo jobani samari Je suis en colère. Ambiant depuis 14 heures sous ce soleil-là. Kanani Jamsanouye, Kanjo, car religieux nous connaît jusqu'à 17 heures. À notre grande surprise, comme marché. Nous avons marché pour nos enfants. En même temps, Antia Boubekata, Antia Ibekakata, Antia Moshikata. Mais on est là pour marcher à cause de nos enfants. Mais nous, Koga Ateke, c'est dégoûtant. C'est vraiment dégoûtant. On a été déçus. Très déçus. On a été déçus. Nous avons comme la communauté. Vous comprenez les gars. Quand tu vois comme Manganga la guerre. Vous savez tout. Vous l'avez. Pourquoi vous voulez? Vous l'avez. Mali problème. N'y vraiment ma jane quoi parce que nous on va la diri jamana famo en re nyamo be ko jafal no corrompilé no alors no drabe la misir la almami re ka tugu population e ba tugu gouvernement go almami tugu mu muda do be kalana famo mu jelo bere kalana o den chita kalanga kalo joli chômage kalo joli vraiment trop c'est trop quoi marchi agno de boloda agno de fobe nga anga jamana kona yano ma ko ba boyan oye anga jamana tabiya doye donc anyini nan feri anga ma ko ba fe ka fo anga na ke marché jamana to be to mi anga ke ka information di mo ma noye
k'a kɛ sous forme de meeting o de y'a to an y'a kɛ tan mɔgɔw nana mais i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw nana ni intention wɛrɛw ye n'i nana ni intention wɛrɛ ye i b'o manifester terrain wɛrɛ kan mais o tɛ kɛ anw ka terrain kan ni marche n'an b'a fɛ don min ka marche an bɛ marche problème t'o la o y'o la mais ni al'o la anw fana b'an ka cɛkɔrɔbaw kɔ koyi f'u ka mɔgɔw ka jɛ n'o de ye mɔgɔw ka jɛ n'o de ye raison pour laquelle an y'a yɛlɛma nka a k'a fɔ ko marche banna marche ma ban dɛ marche bɛ yen an bɛ se ka marche kɛ hali bi parce que situation an bɛ ka wagati dɔ de makɔnɔ ni kalanko kɛra k'a tora ten a tɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ cogoya dɔ la o don sa mɔgɔw b'an ɲɛ voilà. Ni marché n'a gagné, c'est un jour de va organiser.